Tarata septembre kalo kile kɔnɔntɔn san 2025 DMS-TV cɛnamuso aw ni cɛ aw ni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da olu kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 ale ni kari septembre kalo tile 7 san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Nioro Sahel ale ni Jema cercle mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ fila ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka région de kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ye opération min kɛ an ka ni localité fila ni yɛrɛ kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya ye an ka Mali finitigilakaw bolo ka da ka kun cɛra ni bɛnbaliwale maa caman bɔnɛni ani na hali ni kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni tiɲɛni ale ni dɔw fana yɛrɛ kɔni minɛli an ka Mali finitigilakaw fɛ dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigilakaw olu sera ka otage dɔ yɛrɛ kɔni labila minnu kun bɛ bɛnbaliwale maaw yɛrɛ kɔni ka jɔ kɔnɔna na Nioro Sahel mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nioro Sahel poste de contrôle tactique yɛrɛ kɔni état major ni o ye colonel Gilbert Diarra yɛrɛ kɔni ale b'i da se u ka ni opération yɛrɛ kɔni ma ni k'a walawala ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ otage ni yɛrɛ kɔni na o dɔ bɛ o fɛnɛ bɛ témoignage yɛrɛ kɔni kɛ an bɛna da se olu bɛɛ lajɛlen ma ni ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la Halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu ye opération dɔw kɛ Ndelima localité la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Tesit mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni opération in senfɛ k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ma bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko pick-up mun yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na banbaliwale maaw de tun bɛ yen nɔ Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 su maa fɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin hôtel dɔ ma Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka maa 2 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 1 de juguya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ye kunnafoniya sɔrɔ ko août kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 k'an ka Mali finitigilakaw olu ye muso dɔ yɛrɛ kɔni minɛ Lele Hoye localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Asongo cercle de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni muso kofɔlen ale si bɛ san 71 de la wa bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'ale kɔni ye banbaliwale maaw jɛɲɔgɔn dɔw de Union des routiers du Sénégal maaw ye laseli kɛ sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ k'olu ka membre maa 6 minnu kun minɛla an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni sera ka labila maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 su ni ka don kare kɔnɔna na septembre kalo tile 7 san 2025 Russie ale kɔni missile ale ni drone jugubaw wuli ni ka taa frappe kɛ ka ɲɛsin Ukraine ka faaba ma ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko Russie ka ni frappe yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ de kɔni ma maa caman yira k'a fɔ ko ni ko in kɔni olu dabaliya ba ka da kan kabini Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna n'o bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ko ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye Russie ale ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ kɔni ma frappe yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye a yirala k'a fɔ k'a ye maa 5 de bɔnɛ ani na maa 5 min yɛrɛ kɔni na den fitinin dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ o la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 ale ni kari don septembre kalo tile 7 san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Jema ale ni Nioro Sahel mara kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région de kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw ye ni opération min kɛ ni localité fila in yɛrɛ kɔni na opération in kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa banbaliwale maa minnu kɛ mɛ ni ka u daga sigi ale ni k'u ka walejugu ta ni ka ɲɛsin ni zone maa ninnu ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u débarrasser ka bɔ banbaliwale maa ninnu na
ko opération yɛrɛ kɔni labɛnna labɛncogo ɲuman na an ka Mali finitigilakaw fɛ ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni opération in senfɛ an ka Mali finitigilakaw sera ka cɛnni don Bamaciwale maaw daga sigiyɔrɔ caman na. Bamaciwale maaw ka kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ bɛ yen nɔ an ka Mali finitigilakaw ye cɛnniba yɛrɛ de kɔni don o fɛnɛ na. Farapo in senfɛ an ka Mali finitigilakaw o kɔni sera ka Bamaciwale maaw ka matériel logistique dɔw yɛrɛ kɔni ka cɛnni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a tɛ se ka utiliser bilen. Ko septembre kalo tile 7 san 2025 kan ka Mali finitigilakaw olu ye farapo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ Lakamane, Jongomane, hali ni Kajel localité yɛrɛ kɔnɔna ne ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Nioro du Sahel mara de kɔnɔna na. Kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don ratissage ko baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni localité fila nin na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min an ka Mali finitigilakaw olu kɔni cɛsirilen don bɛn hali ni lakana sabatili la an ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na wali min kɛ sababu ni ka Mali jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka lakana sabati. Ni état-major général des armées hali bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kan ka to basigi hali ni hakilisigi kɔnɔna na. Kan ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an kan ka jateminɛw caya an ka sɔn an ka collaboration tɛmɛ ani an ka Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko ni an kɔni bisigara ko mun na n'an ye o ko da an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min an ka Mali finitigilakaw olu fɛnɛ bɛ se ka an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka an ka jamana ni jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan an naani bɛɛ lajɛlen na. An ka Mali finitigilakaw olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nioro du Sahel mara kɔnɔna na opération min kɛra sebayaba ye u bolo ka d'a kan maa dɔw kun jagoya minɛ bɛ Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni bolo opération in kɛra sababu ni ka o maa bɛɛ lajɛlen labila ni ka bɔ Bamaciwale maaw ka jɔ kɔnɔna na. Ko an ka Mali finitigiw halisa olu bɛ ka continuer u ka opération de ratissage yɛrɛ kɔnɔna ko opération de ratissage in dɔ yɛrɛ de kɔnɔna na kɛ sababu ni u sera ka opération dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye an ka Mali finitigiw bolo ka d'a kan a kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka otage dɔw labila Bamaciwale maaw bolo. Nioro du Sahel poste de contrôle tactique yɛrɛ kɔni état-major ni o ye colonel Gilbert Diarra yɛrɛ kɔni ye opération yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ale bɛ i dasi o ma ni ka walawalali yɛrɛ kɔni kɛ a la cogo min jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ a faamuya. Colonel Gilbert Diarra yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Bamaciwale maaw yɛrɛ de kɔni kuntan bɛ u dagasigi ni sira nin yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa Nioro du Sahel yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na. Ko kuntan bɛ menace yɛrɛ kɔni sigi ni sira ninnu kan. Ko nka an ka Mali finitigilakaw olu kɔni ma ko in bila da kelen da la olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa yɔrɔ in na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na drone kɔni ye farapo jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin Bamaciwale ma ninnu daga sigiyɔrɔw ma. Ko an ka Mali finitigilakaw ka farapo nin yɛrɛ kɔni senfɛ u ye farapo kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ min na Bamaciwale ma ninnu kun kɛnbɛn ni ka otage ninnu minɛ yen nɔ. Ko sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati yɛrɛ de kɔni wagati min na an ka Mali finitigilakaw olu kun tilala u ka farapo yɛrɛ kɔni na. Ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u taara bɔ mobili bolila in a ka paranti ale ni passager yɛrɛ kɔni ni Bamaciwale maaw kun ye ni maa ninnu jagoya minɛ a bɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ ko an ka Mali finitigilakaw sera ka ni maa nin yɛrɛ kɔni labila u ka nin farapo ninnu kɔfɛ. Colonel Gilbert Diarra yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u kɛlen ni ka otage nin yɛrɛ kɔni labila otage nin yɛrɛ kɔni wa nimisiwasa yɛrɛ kɔni yira an ka Mali finitigilakaw la o y'a yira k'a fɔ k'u kɔni labilalen an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni fɛ ko o wale nin diyara olu ye kosɛbɛ ko otage nin yɛrɛ kɔni labilalen min an ka Mali finitigilakaw ye olu kɔni ma sɔn ka ni ka maa ninnu bila ka taa ten dɔrɔn yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilaka patrouille dɔw yɛrɛ kɔni tugura an ka bolimafɛntigi ni a kɔnɔmaw yɛrɛ kɔni kɔ walasa ka se ka to u bila f'u seyɔrɔ la ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ lakana hali ni basigi kɔnɔna na. Colonel Gilbert Diarra ale ka kɔrɔfɔ la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ hakilisigi kuma de fɔ an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye o b'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min y'an ka Mali finitigilakaw ko sanga ani wagati olu kɔni pɛrɛnnen don kɛlɛ kama k'olu bɛ sanga ani wagati wa olu hakili bɛ Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la jamana kɔnɔna na. A bɛ tila ka hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko sanga ani wagati olu bɛ patrouille yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana siraba caman yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka o sira ninnu lakanaw sabati ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ni ɲɔgɔnna farapu ka ɲɛsin Bamaciwale maaw ma u ka to ka caya sanga ani wagati walasa ka se ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka menace wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An ka Mali finitigilakaw ye ni otage min labila ni ka bɔ Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni bolo o dɔ ka témoignage yɛrɛ kɔni na y'a yira k'a fɔ ko Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni kun kelen ni ka olu jagoya minɛ yɛrɛ kɔni ko kun kɛra sababu ye ni ka olu la décourager kosɛbɛ k'olu kun bɛ mobili 5 yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa Bamaciwale maaw ye mobili 5 ninnu bɛɛ lajɛlen lajɔ. Kan Mali finitigiw y'u ka pankuru minnu wuli ni ka taa farapo kɛ ka ɲɛsin Bamaciwale maa nin yɛrɛ kɔni ma
ko kɛra sababu ne ka olu la nimisi wasa kosɛbɛ ka da ka olu kun découragélen don ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka olu bɔ bamaciwale maa ninnu ka jɔ kɔnɔ ko wa o ko la olu bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na olu nimisi wasara fo ka tɛmɛ a dan ka yɛrɛ kɔni ka da kan bɛ wagati na i n'a fɔ ko bi olu kɔni y'a ye u ɲɛ la k'a fɔ ko an ka Mali finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sanayɛlɛ ko wa sebaya bɛ u bolo kɛlɛkɛyɔrɔ la an bɛ wagati na i n'a fɔ ko bi ni kɔni an ka Mali autorité militaire ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni tɛ u ka baara ko wa sanga ani wagati olu pɛrɛnnen don ni ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ko yɛrɛ de kɔnɔ u fɛnɛ bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw ma u ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ u ka bamaciwale kɛlɛli baaraw la ko an bɛ se ka olu dɛmɛ ni jumɛn yɛrɛ kɔni n'an ye kunnafoniya sɔrɔ bamaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni ka ko kan k'an ka fɛɛrɛ latigɛ an k'o ci yɛrɛ kɔni lase an ka Mali finitigilakaw ma n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye an ka Mali finitigilakaw olu fɛnɛ kan ka min kɛ ka ɲɛsin o ko ma olu kɔni bɛ u ka baaraw kɛ ko n'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra min ye jamana ka lakana ye ko bɛ sabati jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛn fɛnɛ ka lakana fɛnɛ bɛ sabati halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna la min ye an ka Mali état-major général des armées ale kɔni bɛ laseli kɛ kari tɛmɛnen septembre kalo tile 7 san 2025 ko an ka Mali finitigilakaw olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 Indelima localité fanfɛla la ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ yen Tesit mara de kɔnɔna na communiqué kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni pick-up dɔ yɛrɛ kɔni nɔna minɛ pick-up min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bisiya kosɛbɛ ka da kan kun bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu kun bɛ sigana k'u bɔ ko wagati min an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɛ pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ pick-up yɛrɛ kɔni ale kun kɛmɛ ni ka i dugu kungo kɔnɔnaw yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriw ni ɲɔgɔn cɛ la a kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni lafililen nka kun tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o de kun ye ko min an ka Mali finitigilakaw olu ka jateminɛw yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ ko wa kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ an ka Mali finitigilakaw bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ye kɛlɛkɛminɛ farimanbaw yɛrɛ de kɔni ye hali ni ye fɛɛrɛ latigɛ walasa k'i dogo an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔnɔ n'i bɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ min ye vecteur aérien ye olu bɛ i yira sanga ani wagati k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni ma girin ka farapo kɛ ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma u tora pick-up yɛrɛ kɔni nɔna minɛli la walasa ka se ka dɔn pick-up ka menace yɛrɛ kɔni bɛ taa fo hakɛya min na ale ni ka se ka tiɲɛtigiya fɔlɔ yɛrɛ kɔni ko bamaciwale maaw de bɛ pick-up kɔnɔna na ko renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔlen pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni kan min ye an ka Mali finitigilakaw olu ma ko bila da kelen dara bilen u ye farapo jugumanba kɛ ne ka ɲɛsin nin pick-up ma wali min kɛra sababu ye ni ka pick-up yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko farapo kɛlen ni ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni bɔra a la o kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigilakaw olu y'a faamu k'a fɔ ko fɛn pɛrɛnta dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin pick-up kɔnɔna na ko soit carburant yɛrɛ de kɔni don walima min ye fɛn pɛrɛntaw ye k'o caman de kun dogolen bɛ pick-up kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali finitigiw olu y'a dɔn k'a fɔ k'u kun bɛ sira ɲuman yɛrɛ kɔni kan u y'a faamu k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ pick-up kɔnɔna na ko ŋaniya ɲuman kun tɛ o kɔnɔ ko wa menace yɛrɛ de kɔni kun don an ka jamana ma ka d'a kan maa ninnu kun ye bamaciwale maaw de an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa opération de ratissage olu kɔni bɛ sen na nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw olu y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don halisa bamaciwale maaw ɲinini n'u nɔna minɛli yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka u bɔnɛ u ni na cogo min ye bamaciwale kɛli an ka Mali jamana kɔnɔ n'o kana ye bilen bamaciwale maaw ka se ka u si latununi ka bɔ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 su mamarumafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin hôtel dɔ yɛrɛ kɔni ma min bɛ Mopti commissariat de police fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko bamaciwale maa ninnu u taara u ka nin binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni hôtel kofɔlen yɛrɛ kɔni ma sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 wagati de ko wa wale jugu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 2 de bɔnɛ ani na ale ni ka maa 1 juguya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sosulɔkaliw ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi ninnu minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn n'olu ye binkani wale kɛ ka ɲɛsin ni hôtel maa nin yɛrɛ kɔni ma ko bamaciwale maa nin yɛrɛ kɔnɔna na moto dɔw yɛrɛ de kɔni sanfɛ ko wa kabini u nana yɛrɛ kɔni u y'u ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni bɔ ni ka marifa ci yɔrɔ in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni kun mana na bɛn u bɛ marifa ci ni ka ɲɛsin u ma ko bamaciwale maa ninnu ka marifa in yɛrɛ kɔni bali sera maa 3 de ma o maa 3 nin yɛrɛ kɔni ye cɛ 2 ale ni muso 1 de ye ko cɛ 2 nin yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in na nka min kɔni ye muso kofɔlen ye ale de joginnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni tilalen u ka wale jugu in yɛrɛ kɔni na u bolila ni ka taa Medinɛkura fanfɛla yɛrɛ de kɔni na an bɛ wagati min na k'i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni attaque ko in kan walasa maa minnu nana ni wale jugu in kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu nɔna minɛ teliya la cogo min
u kana se ka segin ne ka ɲɔgɔnna walejugu kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Ni wagati in na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ filaw yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. Muso min yɛrɛ kɔni fɛnɛ jugunen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ nɔgɔya da yɛrɛ kɔni kɛ ale fɛnɛ ye. Ko arabajan tɛmɛnen août kalo tile 27 san 2025 k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni u bolo da muso dɔ kan, muso min si bɛ san 71 la Lele Hoyi localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Asongo cercle de kɔnɔna na. Kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ye nin muso in yɛrɛ kɔni minɛ ka da kan u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko muso in ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ale ni Bamaji wale maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'u ka walejugu kɛ Asongo mara kɔnɔna na. Susulokaliw ka kɔrɔfɔ la ko ni muso kofɔlen ni ale si bɛ san 71 yɛrɛ de kɔnɔna ko ale bɛ maaw la minnu yɛrɛ kɔni ka baara de ye Bamaji wale maa ninnu kunnafoniyali ye an ka Mali finitigilakaw ka baaraw la. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi muso kofɔlen ale kɔni bilala an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka bolo kan ka da kan sɛgɛsɛgɛli baarako yɛrɛ kɔni bɛ sen na nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan cogo min ni muso kofɔlen ni ale yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔn bɛ ale ni Bamaji wale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko in yɛrɛ kɔni na ale ni jɛɲɔgɔnya tɛ muso in yɛrɛ kɔni ni Bamaji wale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka muso in yɛrɛ kɔni fɛnɛ labila. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité ma kunnafoniya fɔ ni ka ɲɛsin u ka nin ko in yɛrɛ kɔni ma an ka don nataw la ni an ye kunnafoniya sɔrɔ muso in yɛrɛ kɔni ka ko ɲɛ kan an bɛ segin kokuranin ka na olu da aw tulo kan. Kunu tɛnɛ septembre kalo tile 8 san 2025 an ka Bamako gouverneur ale kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye soirée jɔre yɛrɛ kɔni ko interdilen don an ka Bamako fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wagati laban yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ soirée jɔre ale tun ye sanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ soirée jɔre ale kɔni ye ɲɛnajɛ dɔ yɛrɛ de kɔni min na an ka Mali jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka musow yɛrɛ kɔni olu bɛ fini dɔw yɛrɛ kɔni don ni ka taa dɔnw yɛrɛ kɔni kɛ. A yirala k'a fɔ k'u ka o dɔnkɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ dɔn nakolow kɛ ka tila k'u jaw yɛrɛ kɔni ta ka o fili bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan. O wale in de kɛra sababu ye ni an ka Mali jamana kɔnɔna na maa caman wulila ni ka nin ko in dénoncer. O ko hukumu de kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an ka gouverneur ale kɔni bɔra ni ka kuma a ko ɲɛ kan. A y'a yira k'a fɔ ko Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tɛ fɛ bilen ni k'a ye soirée jɔre in yɛrɛ kɔni ye a ɲɛ la. Gouverneur ka kɔrɔfɔ la k'a ka interdiction yɛrɛ kɔni tɛ dan soirée jɔre dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko an ka jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ni an danbe yɛrɛ kɔni tɛ jɛ ni a ye ko yamaruya tɛ jamana kɔnɔdenw bolo k'o si yɛrɛ kɔni kɛ ni e maa o maa y'i tulo ja ni k'a kɛ yɛrɛ kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ a ko la. Ko sous-préfet maire police directeur régional fo ka taa se Bamako autorité locale ma k'a ɲinilen don ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ olu de ka fɛɛrɛ latigɛ gouverneur filɛ ni ka décision min ta décision yɛrɛ kɔni ka labara cogo ɲuman na an ka Bamako fantan an naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan ko min ye soirée jɔre yɛrɛ kɔni ko dagalen tɛ bilen an ka Mali jamana kɔnɔna na k'e maa o maa y'i tulo ja ni ka nin wale in yɛrɛ kɔni kɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama a ko ɲɛ kan an ka Bamako kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 su ni ka don kari kɔnɔna na septembre kalo tile 7 san 2025 min kɔni ye Russie ye ale a ka missile ale ni drones yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa mugujuguba yɛrɛ kɔni ci Ukraine na fo a ka faaba la ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni. A yirala k'a fɔ ko Russie ka nin attaque in yɛrɛ kɔni na ko Russie kɔni ye attaque in kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ de ma min bɛ Kiev kɔnɔna na ni o ye Ukraine faaba ye. Ukraine autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko kabini olu ni Russie ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna ni o bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye Russie ale ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ kɔni ma. Ko wa frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 5 de bɔnɛ ani na maa 5 min yɛrɛ kɔni na den fitinin dɔ fɛnɛ bɛ o la. Nin wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min Ukraine autorité ma olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ko ka sanction ta ni ka ɲɛsin Russie ma ka nin wale yɛrɛ kɔni na u bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ o jɛɲɔgɔn fɛ ko ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni di Ukraine ma walasa Ukraine ale ka se k'a yɛrɛ lafasa Russie contre la. Ko Russie ye a ka nin drone hana ka missile nin yɛrɛ kɔni wuli sufɛla yɛrɛ de kɔni fɛ walasa ka se ka taa mugujugu ci ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ka gouvernement ka so yɛrɛ kɔni na ko wa n'i ye ja nin yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ tasuma mɛnɛnen bɛ Ukraine ka gouvernement ka so la. Ukraine ka premier ministre yɛrɛ kɔni ale b'i da se nin ko ma ni k'a ɲɛfɔ a ka kɔrɔfɔ la ko kabini olu ni Russie ka kɛlɛ daminɛna ko ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye Russie ale ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ kɔni na ko wa frappe ninnu kɛra sababu ye ni ka tiɲɛ don Ukraine ka gouvernement ka so sanfɛla ale ni a étage camanw na. Kiev yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na kunnafonidila dɔ yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ
ko sufala yɛrɛ kɔni fɛ ale y'a ye hélicoptère yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ban Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka jiw labila cogo min tasuma min mɛnna yɔrɔ na ka tasuma ninnu faga teliya la. Kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min kɛ walasa ka dankari Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna ni négociation ye ko négociation yɛrɛ kɔni ɲɛtaga tɛ ka y'a la ko négociation nin yɛrɛ kɔni tɛ ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko wa kabini Russie ka nin frappe nin yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Ukraine ma Ukraine ale kɔni ka sanfɛlaw bɛɛ bɛ alerte yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan u sigilen don n'a ye k'a fɔ ko Russie ale bɛ sɔn ka attaque wɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ma. Ukraine ka secours yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔla ko Russie ye nin attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine faaba ma ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni k'o kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka maa 18 de jogin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko immeuble résidentiel caman bɛ Ukraine faaba la ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni ko Russie ka nin frappe ninnu ye tiɲɛni don o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko maa minnu bɔnɛna u ni na k'o sababu bɔ nin frappe ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ yen ni ale si bɛ san 1 de la. Russie ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Ukraine ka premier ministre yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka kuma ko Russie ale bɛ ka tiɲɛni min yɛrɛ kɔni don Ukraine ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko o tiɲɛni ko nin yɛrɛ kɔnɔna ko diɲɛ mɔgɔ olu kan ka ko wɛrɛw ta ni ka ɲɛsin Russie ma min ti kuma dɔrɔn yɛrɛ kɔni ko maaw kan ka kɛwalew yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Russie ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔ kan ka fara Russie ka pression yɛrɛ kɔni kan o dɔ farali o kan o bɛ kɛ ni sanction kuraw de tali Russie kama ko wa u ka o sanction yɛrɛ kɔni na u ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ka ɲɛsin Russie ale ka pétrole ni gaz yɛrɛ de kɔni ma. Wa Ukraine ka premier ministre yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Ukraine ale kɔni mako bɛ kɛlɛkɛminɛnw fana na. Hakilila jiginna août kalo ban wagati san 2025 ni ye Russie ale drone ale ni missile jugubaw wuli tuguni ni ka taa frappe kɛ ka ɲɛsin Ukraine ka faaba ma ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko Russie ka o frappe yɛrɛ kɔni senfɛ maa 25 de bɔnɛna o ni na ko wa frappe yɛrɛ kɔni taara se Union européenne ka délégation maaw ka so ma min bɛ Kiev mara kɔnɔna na ko nka o wagati yɛrɛ kɔnɔna Ukraine ka gouvernement maaw ka bâtiment fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ yen min ye Russie ale ma se olu yɛrɛ kɔni ma nka ni zen yɛrɛ kɔni an y'a ye k'a fɔ Russie ale kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka gouvernement ka so yɛrɛ de ma min bɛ Ukraine faaba la ni o ye Kiev ye a yɛrɛla k'a fɔ ko min ye Russie k'a ka nin frappe in kɔnɔna na k'a ma dan Kiev dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko Russie ka missile ale n'a ka drone nin yɛrɛ kɔni taara frappe kɛ Ukraine région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o frappe nin kɛra sababu ye ni région dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛ dɔ ni ale si bɛ san 54 na ka ale bɔnɛ ani na ko wagati in fɛnɛ na Russie ale ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Ukraine ale ka infrastructure la Ukraine autorité maaw ka kɔrɔfɔ la ko kari don septembre kalo tile 7 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Russie ale kɔni ye bombe aérien dɔw yɛrɛ kɔni fili ka na Ukraine ka région dɔ kɔnɔna na ni o tɔgɔ ye Zaporizhzhia yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Ukraine sud-est fanfɛla de fɛ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka muso kelen de bɔnɛ ani na nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔnɔna min ye Ukraine ale kɔni bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ko kuma dɔrɔn fɔli ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ko ka o ko in dabila kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛwalew de kan ka ta ni ka ɲɛsin Russie ma a ka nin ko ninnu na min bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma min kɔni ye Donald Trump ye kabini alamisa tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko don nataw yɛrɛ kɔni ale bɛna na téléphone na kuma tɛmɛ ani Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka kuma ka ɲɛ kosɛbɛ Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛbanko in na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma